N'i bɛna taa jama na, kuranɛ aya dɔ bɛ yen, mandiya telima telimani. Telima telimani. Yɛrɛ o de ka d'an ye. Yɔrɔ o de ka d'aw ye. I n'a fɔ sisan, nasi t'i bolo, sɛbɛn t'i bolo, mais i bɛna don jama min na, i bɛ fɛ bɛɛ k'i ye, i t'o kɔ wa? A m'o fɔ. A dalilu bɛ ne bolo kuranɛ kɔnɔ, n bɛna d'i ma. Aa, o dama. Sisan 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 sisan, a ye bikiw ta walima a k'a enregistré. Ne bɛna ne ye fini, hali su in na, ne kɛtɔ ka nin fini kura in don, ne ye nin don su in na, su in na n ye nin don sisan. A don dɔ, n y'a kala fɔlɔ, n sɔrɔ k'a don. I y'a faamu wa? Hali n'i ka fini ma ɲi, mɔgɔ b'a fɔ ko e karisa, i ka fini ɲɛna koyi. N'i yɛrɛ ma ɲi, mɔgɔ b'a fɔ k'i ɲɛna, parce que i b'i ye. Suratul Rahmani kɔnɔ, aya dɔ bɛ yen ko ka anna hunna aliyakutu wal marjan. Ka annahunna yakutu wal marjan. A banna. Ka annahunna aliyakutu wal marjan. Ka annahunna hunna aliyakutu wal marjan. Aliyakutu. Aliyakutu. Wal marjan. Wal marjan. Wal marjan. Wal marjan. Alfa alfa lambo la. Yakutu. Karamɔgɔkɛ, nin ye dalilu ye. Wal marjan. Wallahi, n'i bɛna don dɔnnikɛlaw cɛla, n'i bɛna don faamaw cɛla, hali n'i tɛ faama ye, faamaw ka baarakɛden, mɔgɔw k'u kɔfilɛ e garidi la k'a sɔrɔ faama sigilen don. Nin b'a kɛ e min bɛ ka te kɛ ka mɔgɔw servi, mɔgɔw ka ɲinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔ k'i filɛ. Nin b'a kɛ e min ye kɛnɛ chaise labɛnna ye, minnu bɛna k'u bɛn'u sigi, mɔgɔw ka ɲinɛ olu kɔ ka nin kɛ. Ne b'a kɛ. N'i bɛna taa kɛnɛ na, i bɛ nin kuranɛ aya in kalan. N'i bɛna i ka fini kura don, nin kuranɛ kalan in kalan. N'i ka fini kolen don k'a jɛ, n'i bɛna don i la, nin kuranɛ aya in kalan. Bilahi talahi, hakika don. Ne yɛrɛ b'a kɛ hali su in na, ne y'a Saba ou bien? Ayi, ne b'a kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn. Hali su in na, ni fini in don dɔ fɛ, ne y'a kɛ. Suratu Bakara de la. Ayi, suratu Rahman de la. Suratu Rahman. Ka anna hunna aliyakutu wal marjan. Ne dalilu ye o ma d'i ma wa? Dila. An tɛ taa yiri la sisan, an ka taa yiri la, an ka taa yiri la. N'i bɛ fɛ ka yiri kɛ ka manja kɛ, bɔ kumaw bɛ yiri la, i hakili to a la. N'i bɛ fɛ mɔgɔ k'i taatɔ ye, mɔgɔ k'i segintɔ ye, yiri dɔ bɛ yen ko tilebato yirini, e b'a dɔn? N y'a tɔgɔ mɛn, n t'a dɔn. Yɛrɛ Bato yiri awɔ. Dɔw b'a A tɛ tile bato. Ko pirana wa. Nka wallahi suma wallahi suma wallahi, hakika don. Cɛ min y'a di ne ma, n ye ka n mɔkɛ min fɔ n ko wahabiya kɛ, ale de y'a di ne ma. N mɔkɛ wahabiya kɛ, o de ye nin di ne ma. E Ala, ne tɛ fitiriwale. N'i ye dalilu di, ne b'a fɔ sa. Ne mɔkɛ wahabiya kɛ, n ko min kɛra wahabiya ye f'a y'a ka ala tɔgɔw cɛ k'a kɛ dingɛ Dingɛ kɔnɔ. Dingɛ kɔnɔ, awɔ. I y'a faamu wa? O de ye nin dalilu in di ne ma. Yiri don. Ah, n'i bɛ fɛ i taatɔ diɲɛ k'i filɛ, cɛw, musow, a y'a lamɛn. A b'aw minnu ka dugu la, a ye nin lamɛn. A sɛbɛ, ne bɛna fɛn min f'i ye, n'i y'a filɛ perdu nin ɲɔgɔn na, i t'a sɔrɔ jala. A y'a jɔ fɔlɔ dɛ. Aw tulo b'a la wa? TikTok mɔgɔw, n ka a ka forfait lajɛ fɔlɔ, parce que tuma dɔw la TikTok forfait bɛ to ka ban, a bɛ jigin k'a sɔrɔ n t'a kalama. N bɛ 63 in na cogo min na, ayi, forfait kɔni bɛ yen. Nka e ti kelen ta fɔlɔ. Ee Ibo, yɔrɔ ne ye kanga da e ye nin na, kana sɔn n tɛ kalanbaa ka ko ye koyi. Kɔfɛ n b'a f'i ɲɛna, kɔfɛ n b'a f'i ye, kɔfɛ n b'a f'i ye. Non. Fɛn bɛ ka jigin. Ne De bɛ ka nin mémoriser yɛrɛ de bi. Ali ali kana hun ali yakuta wal marjan, suratul Rahman dayɛlɛ dɔrɔn, i b'a ye sisan. Ya. Tila ka kuranna kɛ n kun. A faamuna? Ah, n'aw ɲɛ, n'aw tulo b'a la, a b'a fɔ TikTok mɔgɔw. Sinon ne b'aw ka fɛnw jɔlen la, a bɛ se ka kɛri bila ou bien a ka fɛn kɛ. Voilà, a bɛ kɛri bila ou bien a k'a ye, a k'a fɔ k'aw tulo b'a la, parce que yanni n ka yiri in fɔ k'a expliquer k'a sɔrɔ aw tulo t'a la. Voilà. Dɔw ko yiri quoi, ko koli yiri, ko mɔgɔ min wolola, mɔgɔ min bangena juma don. Ne tɛ o fɛn ninnu fɔ, ne y'o fɔ aw ye. O a bɛ maa bila fugariya de la. A fɔ an ɲɛna. A b'a bila fugariya de la. Mun b'a fɔ a bangena tarata dɛ, i kan ka nin baara in kɛ dɛ, i bangena ntɛnɛn ye dɛ. Kɛri dɔn nɔ. Ah, ayi, o kɛri in kɔtɔ, commentaire tigiw, n bɛ fɛ TikTok mɔgɔw a k'a bila, parce que ne b'aw ka nombre jiginnen na. Kuma dɔw, réseau de b'a kɛ. Wala Amidu nana live kɔnɔ sisan. N'a y'a sɔrɔ aw tulo b'a la, n bɛna fɛn min fɔ sisan, ne y'ale fɔ dɔrɔn, n bɛ fayida di jɔ su in na. I y'a faamu Mamadu? Maa o maa ci ye nin ye, i tɛ taa ɲɛ. Ne y'o fɔ a ye. Kamalenkɔrɔ fugari dɔ bɛ yen k'ale bangena tarata, ko ji feere ka d'a la. Ne ye ji fɛnw san k'a d'a ma, ka wari d'a ma, hali dɔrɔmɛ kelen t'a bolo bi. Awɔ, i y'a kuma fɔ. N ka cɛ, nin ko ninnu, a ye ninnu bɔ a kunkolo la. Tarata den dɔw bɛ yen, olu ye mécanicien ye. Tarata den dɔw bɛ yen, olu ye gouvernement baarakɛla ye. Tarata den dɔw bɛ yen, olu ye sanni feerela ye. Tarata u bi lajɛlikɛlaw de bɛ nin don i kunkolo la, a ye nin bɔ a kunkolo la. Bilayi, n'i miiri donko in fɛ ko n bangena nin don ye, ko fo n k'o baara kɛ, walima n k'o yiri ko, walima n k'a kɛ tan, i tɛ taa. O yiri tɛ jamana dɔw la, olu bɛ k'u ka baara kɛ. Wali siga t'a la, walahi. Ko tarata den kan ka nin baara in de kɛ, o baara in yɛrɛ tɛ yɔrɔ dɔw la. Tarata den dɔ y'o ɲɛmɔgɔ ye. O dɔ y'a fɔ ko arabaden k'o tɛ kɛ fɛn y'a fa ɲɛna, ko ni fa ma sa, ba ma sa. Ne ko k'a y'o manamana kuma dabila. Ayi, ne y'a kɛ, ne y'a preuve kɛ yan. N ko ne yɛrɛ dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen, ne tɛ yen, nka a b'an ka balo ta. A fa bɛ balo la, a ba bɛ balo la, a ma sa. A bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ, muso b'a fɛ, den b'a fɛ, k'i tɛna den sɔrɔ i fa ɲɛna walima i ba ɲɛna. Olu ye manamanakan ye. Ne y'a preuve ta n'a y'o fɛ yen, a bɛ yan. Ko den min mana bange araba dɛ, ko n'i fa ma sa, k'i ba ma sa, ko i ti kɛ, k'i kɔni ti den sɔrɔ olu ɲɛna, walima k'i ti furu kɛ, ko fila dafalen. Nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye. Ayi, nin de bɛ adamadenw ka ɲɛnamaya gɛlɛya. N balimakɛ, n tɛ k'i lagosi quoi, n bɛ k'i lasɔmi kɛ cɛ ye. Ala deli dɔrɔn ko ne bɛ ko o ko la, n ka tɛmɛ cɛw kan. Ne y'o de fɔ ye. Ne bɛ ko o ko la, an bɛ Ala de deli, Ala k'a ko ɲɛmɔgɔya di yan. N'i kun ko ko yiri di yan, n ka n ko ne bɛ yiri f'i ye. Koli yiri, a bɛ maa kisi dabali ma, a b'i kɛnɛya, a b'i garisɛgɛ fɔni. Nka ne ye nin don in de ye o yiri. Ala k'an bɛ sɔn ma, Ala kira kanu kosɔn, sallallahu alaihi wasallam. Faamuna? Ayiwa, i n'a fɔ u ka réseau bɛ ka sɔn sisan. Voilà, Amidou, n mago bɛ commentaire de la n'a ka réseau ka ɲi. A bɛ ka taa sisan dɔɔni. Voilà, n mago bɛ commentaire la n'aw ka réseau ka ɲi, parce que n bɛ ka TikTok mɔgɔw dɔrɔn de kɔnɔ sisan, n ka se ka olu ka fɛn bila quoi. Voilà, n ka se ka olu ka n ka fayida in bila sisan, yiri in bila. N ma sɔn u ka réseau ye bi kosɛbɛ fiyewu. N ka nin tigi ta tan, n'o sɔnna dɔrɔn, baara ko réseau ka ɲi. Ah, voilà. Ah, ya ya. Suratul Rahman aya 58. Voilà. Kana huna al-yaqutu wal marjanu. Voilà, TikTok mɔgɔw ka fɛn ka taa koko daminɛ. Est-ce que aw tulo b'a la wa? N'a tulo b'a la, a bɛ oui sɛbɛn. N'aw n bɛ ka fɛn minnu fɔ, n'a sɔrɔ aw tulo b'a la, a bɛ oui sɛbɛn. Voilà. N'aw yɛrɛ tulo t'a la, a ka nɔ sɛbɛn. Ɲɛ bɛ i la sanfɛ mais voilà. N'aw tulo b'a la, a bɛ oui sɛbɛn. Voilà, k'u tulo b'a la. Voilà, sisan kɔni an bɛ se ka taa. Voilà, dɔw ko ko oui, k'u tulo b'a la. Maintenant, c'est bon. Ɔ, k'a ka ɲi sisan. Mamadu, ahɔ, ko TikTok mɔgɔw ko k'a ka ɲi. Ɔ, n'u dun ɲɛ b'a la, u bɛ ka yɛlɛ sisan dɔɔni. N mɔkɛ wabiyakɛ ye yiri dɔ di yan, n y'a sɛgɛsɛgɛ, n y'a sɔrɔ tiɲɛ don. Wabi karamɔgɔkɛ t'a kalama, ne y'o fɔ wabiya denmisɛnninw ye, k'u bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ. Ne mɔkɛ in bɛ yiri in yɛrɛ bɔ cogo min na, n'i y'o fɔ wabiyaw dɔrɔn, u b'a fɔ k'i ye siriku de ye. U b'a fɔ k'i ye siriku ye. Ee, walahi bilahi, k'a sɔrɔ a ko ne ma don dɔ la, ne bɛ taa bɔ cɛkɔrɔba in ɲɛ, n ko ka d'a ye. Walahi, Ala yɛrɛ de y'a kɛ ne ye, ne yɛrɛ de bilahi, ne yɛrɛ de ni mɔkɛ min ka di ani mɔmuso ninnu, n t'a dɔn min don sababu don, kɔni an ka di yɛrɛ de. A ko i jɔ n ka nin yiri in f'i ye dɛ, parce que a ko a don, a ko e ye wazulikɛla ye, i bɛ fɛ i ka daraja, i bɛ fɛ i ka ko diya mɔgɔ ye, n bɛna yiri dɔ f'i ye. Ne ko yiri jumɛn? A ko tilebato yiri. Tilebato yiri, wala u b'a fɔ ten quoi. A tɔgɔ tɔgɔ wɛrɛw b'a la, i y'a faamu? Mais anw fɛ yan, généralement caman b'a fɔ ko tilebato yiri. Wa hakika don dɛ, cinlo, ɔ wala cinlo la, wala a tɔgɔ dɔ ye ko cinlo la. Wala n kɔrɔkɛ ye k'o fɔ. I b'a sɔrɔ ni sɔgɔmada don, yiri in b'a fura bɛɛ ɲɛsin kɔrɔn ma, a b'a bɛɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin kɔrɔn ma. Ni tile bɛ na, a b'a yɛlɛma tan. Tile bɛ ka taa cogo min na, ni wula sera, a b'a bɛɛ dasi tan. Ayi, a tɛ wuli hali sini sɔgɔma n'i taara sisan sufɛla tɛ nin yan, i b'a sɔrɔ a bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan. I y'a faamu? Mais sini sɔgɔma tile bɔtɔ ye dɔrɔn, i b'a sɔrɔ da fura bɛɛ dasi bɛ kɔrɔn ma. Ni tile kɔrɔta la, a b'a bɛɛ si sanfɛ. Ni tile taara yan, wala n'i fɛ adamadenw k'i filɛ ten, n'i fɛ adamadenw ka ko i la ten, n'i fɛ adamadenw ka kɛ i fɛ ten, ale yiri in de b'a kɛ. Ayatulayi don, n bɛna dalilu di. A dilen ma, a tɛ foyi bɔ ne na, a bɛ dɔ fara n ka dɔnni kan. Wala dɔw b'a fɔ hɛ, n'i ye nin yiri in dɔn, n'i ye nin dɔn a dɔncogo yɛrɛ la, a bɛ nkalon don, namara dilatɔ don. A kun ye ka na fɛ, kana na ne fɛ dɛ. I nana o, ne bɛ balo, i ma na o, ne bɛ balo. A tule filɛ, kɔlɔsi de bɛ n bolo. N bɛna d'i ma, kana na fiyewu. A ka dugu yiri ɲini, i ka taa kɛ. I bɛ taa, a y'a fɔ n ye cogo min na, n b'a fɔ ten. A y'a fɔ n ye cogo min na, n b'a fɔ ten ni Ala cɛ. A ko n'i ye tulu sɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya situlu, parce que tuluko in de bɛ caman sɔrɔ. U b'a fɔ ko situlu tɛ yɔrɔ min na don, si yɛrɛ tɛ yɔrɔ dɔw la, mais raisin bɛ yen, o tulu bɛ yen, tamaru tulu bɛ yen. I y'a faamu wa? A tɔgɔ ye di, yiri arabu ka yiri Papaye tulu bɛ yen. Papaye tulu bɛ yen. Ayi, yɔrɔ wɛrɛ bɛ, kako tulu bɛ yen. Kako, wala. Wala, yiri bɛɛ n'a tulu don quoi. Mais anw fɛ Mali la yan, caman bɛ karité de dɔn, o ye situlu ye. A ko i bɛ situlu ɲini wula fɛ walima su fɛ, i bɛ situlu ɲini ka yiri in, n'i b'a sun dɔn, i bɛ situlu mun yiri in ka si. Nin y'a secret de ye. I bɛ situlu mun a la su fɛ walima wula fɛ, tile fanga bannen, ka si. Sɔgɔmada fɛ, a ɲɛ curunnen don tile ka tuma min na, i bɛ taa bɔ ka n'a foroki, Ala k'a da tile la. Ala a tuluma ye, hali a jacogo ni kɔrɔlen tɛ kelen ye. Ne y'a kɛ koyi. An ka musala dun yɔrɔ la, o kɔfɛla ninnu, o bɛɛ y'ale yiri ye. I y'a faamu, karamɔgɔkɛ? Ne t'a dɔn koyi. Walahi, ko kabako don. A bɛ taga o. Ne a y'a fɔ ne ye kuma na, o y'a sɔrɔ ne bɛ kalanyɔrɔ de la. Ne karamɔgɔkɛ, ne taara ka taa yiri in kɛ k'a bɔ ten. A ko n'a ka di ye, i b'a kɛ wusulan ye, i b'i tɛgɛ wusu a la, i bɛ taa. N'a ka di ye, i b'a mugu k'i ka nasiw la, i b'o kɛ. N'a ka di ye, a ko nka n b'a ɲini i fɛ, i cɛsiri k'i ko a la tile 7 ka tugu ɲɔgɔn na. N mɔkɛ ko tan ko i cɛsiri k'a k'i koliji la tile 7 ka tugu ɲɔgɔn na. A ko walahi bilahi, n'i bɛ ka taa, a laban kama i ka to k'i kɔfilɛ mɔgɔw la, i bɛ tɛmɛ mɔgɔ minnu na, i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ k'a ɲɛ coro i taatɔ la. I bɛ tɛmɛ mɔgɔ minnu na, i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'i filɛ. A ko i kɔfilɛ. Ne tun bɛ nin kɛ ka taa kalanyɔrɔ de la. Ne ye université daminɛ IPM de la. Ne tun b'a dabɔ a kama, Nigéria fini ninnu qualité de ka di ne ye kosɛbɛ. Hali nin tissu qualité, ne b'a bɛɛ kɛ Nigéria modèle de la k'a ci tailleur ma. I y'a faamu? Ne tun bɛ to k'a dabɔ a kama ka fulan qualité dɔw kala ka sɔrɔ k'a ka fɛn in kɛ ka taga. Walahi bilahi, ne kun sera université la, ne b'a dɔn ko maa dɔ donna da fɛ, n man bon, man jan, nka ne ne donna, a bɛ dɔn ko ne donna. Ne ne yɛrɛ bɔra, hali ne bɔtɔ, a bɛ dɔn ko ne bɛ ka kuma. I y'a faamu? A y'a yiri di ne ma, manja yiri don. E ka segin a fɛn. N bɛna segin a kan sisan nɔ. A jacogo ye mun? A jacogo, jacogo, i y'a ja tile la o, i y'a ja suma na o, a ka ja de. Awɔ, n bɛna segin a kan sisan. Voilà, s'il vous plaît. Ko n ka segin yiri in kan. Yiri in ka ko ten, yiri in, Bamakɔ ka b'a dɔn min na kosɛbɛ, o ye tilebato yiri ye. Tilebato yiri. Mais tɔgɔ wɛrɛ min b'a la, u b'a ko tindulo la. Wala, tindulo la. Voilà, tindulo la. A yiri, sɔgɔmada fɛ, ni tile bɔra kɔrɔn fɛ, i b'a sɔrɔ a furabulu bɛɛ da sinnen don kɔrɔn ma. Ni tile yɛlɛla sanfɛ, i b'a sɔrɔ furabulu bɛɛ sinnen sanfɛ. Ni tile taara tile fɛ, i b'a sɔrɔ furabulu bɛɛ lajɛlen simɛ tile fɛ. N'i b'ale bɔ wula fɛ, i bɛ tulu de ɲini ka tulu mugan na wula fɛ walima su fɛ. Voilà, dugu mana jɛ, ka sɔrɔ ka taa tigɛ sɔgɔmada fɛ ka na su k'a foroki k'a da tile la. A bulu. A bulu. E kɔnɔ ko yiri kumaba ninnu don ye, n ko yiri mankan don, i n'a fɔ tiga fura ninnu ni manikɔnɔ tiga ninnu. I b'a a minɛ k'a Yiri tigɛ. qualité don quoi. I y'a faamu wa? N'i y'a susu, i b'a mugu dɔɔni ta k'a k'i ka nasi la, nasi min b'i bolo, walima i ka munutulu min b'i bolo. Pourtant hali ni ko fara ko ka dɛ, tu bisimila ye. Tile bɔra, fɛn ɲuman bɔra, kalo bɔra, fɛn ɲuman bɔra, dolo bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Ne Ala ye ne sɔn, ne kilisi saban don, yiri saban don. Kana waso tɛ dɛ, n b'a d'i ma san kɛ. Tu bisimila ye, a kɛ kilisi in na dɛ. Tu bisimila ye, tile bɔra, fɛn ɲuman bɔra, kalo bɔra, fɛn ɲuman bɔra, dolo bɔra, fɛn ɲuman bɔra, an ni Muhamadu bɔra, fɛn ɲuman bɔra, ne Dirisa Sangare Ayatollah bɔra, fɛn ɲuman bɔra, cɛw ka fɛn ɲuman bɔra, musow ka fɛn ɲuman bɔra. Cɛ, ne y'o tulu ɲuman in dilan sisan, misi ni furamugu in dɔɔnin da k'a k'a la ten k'a mun. Ne y'o mun dɔrɔn, dugu yalakanw n dɛmɛ dɔn. Ye Sangare, Sangare, salamalekun, Ayatollah, i b'a kan. Balimakɛ, i t'o kɛ, n b'a ɲini fɛ, n'i y'o kɛ, Ala ka barika don a la, Ala ka hɛrɛ k'a ye. An bɛ bi ta in jɔ yan. N bɛna maa fila ta dɔrɔn k'a jɔ yan. Batiri, n ka batiri bɛɛ bannen don, parce que bi tile ma bɔ kosɛbɛ. Voilà, n ka batiriw bɛɛ bannen don. Ala k'an bɛ sɔn, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Voilà, an bɛ segin yiri in kan, tindilo la. Dɔw ko a tɔgɔ ye di, tilebato yiri. Inshallah, masa ka hɛrɛ k'an ye, ka sababu ɲuman k'an ye, ka garisɛgɛ ɲuman d'an ma, k'an jɛ ɲɛ, k'an lahara ɲɛ. Voilà, an tɛna mɛn an na bilen, parce que batiri bɛ, téléphone bɛ 19 de la, 19%. Bon, salamu aleykum. Allo, salamu aleykum.